Terroriste la ko mɔgɔ mɔgɔ n'i ko k'i bɛ kɛlɛ kɛ AES fɛ, kɛlɛ kɔni ma anw da la, problème b'anw da la, mais terroriste kɔni tɛ. A b'a dɔn, cɛw fa, ale ye nangamaden ni dɔ jaabi de ye. A tɛ taga, a t'i sara mɔgɔ la. N ka cɛ, panga puruti t'ale ka jamana kɔnɔna la, i ye faamuya? Ale nana de kana ɲɛnabɔ, i ye faamuya? Turamagan ko ni muru min ban, turamagan ti ban, i ye faamuya? Ko turamagan tɛ kɛlɛ min na, turamagan den tɛ kɛlɛ min na, kɔnɛ tɛ kɛlɛ min na, kɔnɔmusoden tɛ kɛlɛ min na, o kɛra kɛlɛlankolon ye. Donc vraiment, Ibrahim Traoré a ka jamana kɔnɔ, u bɛ ka u seko bɛɛ kɛ. An bolo a yɛrɛ minɛ tuguni bi tuguni, Burkina Faso, n ka cɛ, u ye mun wɛrɛ kɛ tuguni? Terroriste dabali banna, u t'a dɔn u bɛ mun kɛ tuguni. Burkina jamana kɔnɔ la, mun de kɛra bi? U bɛ ka doni suta mobili de, morgue, an bɛ taa, a bɛ fɔ cogo jumɛn, corbillard, ouais, corbillard. U bɛ ka corbillard de utiliser ka don ni su kaburu ye, ka komi su bɛ bila kɛsi min kɔnɔ. Voilà, su bɛ bila kɛsi min kɔnɔ, ka marifaw bila o kɔnɔ, tellement que ils sont désespérés, ils n'ont rien, ils savent plus quoi faire. Donc u b'a essayer ka corbillard ta, su bɛ bila kɛsi min kɔnɔ, ka marifakisɛw ni fɛnw bila o kɔnɔ la pour essayer d'aller doter les bandits et des terroristes là qui n'ont pas de ni cœur ni foi. Mais masa min ye Ala ye, tellement que l'armée burkinabé monte en puissance, l'armée AES monte en puissance. N ka cɛ, bi y'o fɛnɛ minɛ, aw ɲɛ b'o de la tan, o de filɛ nin ye tan. Donc ils ont été, u minɛ n'u ka acte la, parce que Burkina fan bɛɛ contrôlé don. AES kɔni, vraiment, quand ça vient de sécurité, vraiment, an b'a fɔ ko alhamdulilayi, parce que fɔlɔ fɔlɔ, aa, n ka cɛ, nin kun tɛ ka kɛ dɛ. Mais bi kɔni, n'i ko k'i bɛ don an ka nin basabɔrɔ ye fo ka diɲɛ wuli, i t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tuguni. Donc on dit vraiment salutation à l'armée burkinabé. An b'u fo dan tɛ foli min na. À l'ère des infos pertinents, moi Dante, je ne fais que mon analyse. An bɛ bɔ yen, an bɛ taga Niger. Niger fɛnɛ ye, non, je m'excuse, Niger de ye corbillard minɛ. Je m'excuse, je reprends mes mots. Niger armée de ye corbillard minɛ. C'est l'armée de Niger qui a pris le corbillard. Donc corbillard ko k'u bɛ don yen de ka su kɛ, su bɛ bila fɛn min kɔnɔna la, i n'a fɔ ko kasange, mais chrétien bɛ mun kɛ ka su bila kɛsi kɔnɔna la, c'est o plat kɛra Niger de. Burkina ta kɛra mun ye? Burkina ye plat de kɛ bi ka terroriste baden faga, ka sɔrɔ k'u boson, k'u boson i b'a fɔ k'i bɛ saga boson cogo min na, devant Dieu et le monde. Comme n y'a fɔ cogo min na, l'image est très vulgaire, n tɛ se k'a yira. N'i y'a yira dɔrɔn, n ka page minɛ na. Donc an bɛ Burkina fo. L'armée malienne monte en tasuma kisɛ blindé, l'armée de Burkina Faso monte en tasuma kisɛ blindé, l'armée de Tchani monte en tasuma kisɛ blindé. Donc vraiment, an b'an ka sɔrɔsiw fo. Yanni n ka taga yɔrɔ jan tuguni, n b'an ka sɔrɔsiw fo tuguni. Nin yɔrɔ in na, n bɛ Sadio Kamara fo dan tɛ foli min na. Bundeni Gɔmɛ, i folen don, i kɔrɔkɛ folen don fo Washington. I kɔrɔkɛ ye mɔgɔ ɲɛnamaba de ye, je le salue. Donc an ka sɔrɔsiw ye plat wɛrɛ kɛ tuguni. L'armée malienne, an ka sɔrɔsi fini, an ka jamana sɔrɔsiw bɛ k'u ka fini kalaw yɛrɛ, mɔgɔ t'a kalaw yɛrɛ, u yɛrɛ b'u ka fini kalaw yɛrɛ. Donc désormais, ni Ala sɔnna ma, les habillements des femmes et leur treillis, taille sur mesure, sera produit à Bamako, inchallah. Désormais, an ka sɔrɔsiw ka finiw, u ka fini fɛn fɛn bɛ dugu la, a tɛ bɔ dugu si la tuguni. A y'o minɛ, a k'o farun, a ka nkalon da. Dans cet atelier du commissariat des armées de Kati fonctionnent plus d'une centaine de machines et piqueuses. Leader dans le secteur de la couture, ces machines et piqueuses fabriquent en moyenne 200 tenues par semaine. Étendards, blasons, galons et qui sont brodés, tissés, personnalisables, qui étaient importés, sont tous faits maison, une fierté nationale. C'est la vision du chef suprême des armées, le colonel Assimi Goïta, soutenu par le département de tutelle. La vision s'appelle habiller les femmes à leur taille et rang des forces armées et de sécurité du Mali. Cette production de 200 tenues par semaine sera bientôt revue à la hausse. Cela afin de couvrir les besoins des forces de défense et de sécurité et paramilitaires. Cette vision présidentielle est à la fois économique, créative, réformatrice et innovatrice pour un Mali qui se bat pour sa souveraineté sécuritaire et économique. En perspective, la chaîne de production du commissariat des armées de Kati sera 100% malienne. De la matière première au produit fini, l'ambition est nourrie et approuvée. Aujourd'hui, unité de production, l'atelier du commissariat des armées de Kati sera dans les jours à venir une fabrique militaire. Elle répond ainsi aux besoins de la création d'emplois. Pour le Mali, l'installation et la mise en service de cet atelier est un signal fort pour hisser le Mali au concert des nations. Oui. Mise en œuvre. Donc nin yɔrɔ in na, an bɛ Sadio Kamara fo dan tɛ foli min na. Bundeni Gɔmɛ, n ka cɛ, ale ka département, tout est bien. Voilà, ale ka département, nɔgɔ foyi tɛ yen, va et vient tɛ yen, y a pas de Aïcha Tremblay. Donc désormais, an ka sɔrɔsiw ka fini a bɛ kala taille sur mesure. A bɛ d'u ma yɔrɔ in tɔgɔ Kati, 200 tenues par jour et tenue 200, u bɛn'o de dilan dugu jɛko 10. Donc nin ko in, a ma ban fɔlɔ, ils sont en train de mettre en place. Mais en même temps, nin mun ye nin diya ne ye, ça va créer de l'emploi dans notre pays. An ka sɔrɔsiw bɛ baara sɔrɔ, sɔrɔsimusow bɛ baara sɔrɔ. En même temps, ça les donne des skills qui vraiment qui sont échangeables. Donc hali don min na n'u décidera ka bɔ sɔrɔ, n'u décidera ka bɔ sɔrɔsiya la, ils peuvent aller ouvrir leur propre business, etc. Sɔrɔsiya dabɔra nin de kama, ka skill kalan. Ni bɔ ni don min na n'i ko ko vraiment k'i ka jamana servi, i bɛ fɛ ka business dayɛlɛ, i bɛ se k'a kɛ. Vraiment, on dit bravo à Sadio Camara. A bɛ ka mun kɛ jamana kɔnɔ, an bɛɛ ɲɛ b'a la. Ala k'a simaya. Vraiment, Sadio, félicitations, nin ɲɛna trop. Vraiment, i bɛ ka nin mun kɛ nin ta, nin ɲɛna. Donc an bɛ bɔ yen et on va aller maintenant vers les breaking news qui se passent dans le monde entier. Ne bala lamɛnbagaw, Sénégal, Diomaye Faye. Quand on parle du Sénégal, Diomaye Faye et les panafricains sénégalais, ils sont commencés à s'adresser à Diomaye Faye. Donc panafricain minnu bɛ Sénégal, u wulila ka bɔ k'a yira k'a fɔ ko Diomaye Faye ka tile 100 k'a banna. Awɔ, ko tile 100 kɔni, ko tile 100 banna. Voilà, ko tile 100 banna, ko tile 100 banna, parce que mun de la, Diomaye Faye nana de k'a bɛna panafricain ka kɛlɛ kɛ. Ko donc ko Diomaye Faye ye olu ka kɛlɛ ta en otage. Ko donc ko de ce fait, ko kɛlɛ tɛ, wɔyɔ tɛ. U taara lettre de déposer ka taa bila Diomaye Faye ka bureau kɔnɔ, k'a fɔ Diomaye Faye ɲɛna k'a nana ni kan min ye, k'a bɛ taga n'o de ye, ko Faransi ka base militaire ni Américain ka base militaire min bɛ Sénégal, ko Diomaye Faye ka décret ta k'u gɛn k'a bɔ. Ko n'a m'o kɛ, k'a ye kɛlɛ kelen min kɛ ka Macky Sall nege bɔ mɔgɔw la, k'u y'a ta yɔrɔ min na, k'u y'a ta co, u b'a bila co. N ka cɛ, n'i ye mun kɛ cɛw la, i tagatɔ, cɛw segintɔ, u b'u ta sari la. Donc Diomaye Faye bolo ko ale bɛna dɔrɔn ka mɔgɔw ka fanga ta en otage, i ye faamu, ka mɔgɔw utiliser. Maintenant i bɛ fanga la et tu veux jouer les skeni safrania. A bɛ skeni safrania dɔn wa? Mɔgɔ min b'a yɛrɛ laɲina ko kɔ quoi, i b'a dɔn, u b'o de kɛ mɔgɔ la. Moi, je me demande souvent qu'est-ce qu'ils arrivent à ces dirigeants quoi. E ni e bɛna ka na, mɔgɔw bɛ kɛlɛ ka aw ye, ka aw la na, ka sigiyɔrɔ di aw ma. Mɔgɔw bɛ marifa tɛ ci aw somɔgɔ la, marifa tɛ ci aw fa la, marifa tɛ ci aw ba la. Mɔgɔw bɛ taga ka t'u niw fɛnw di aw bɛna k'a bɛ jamana bɛɛ ta, ka jamana bɛɛ ta en otage. E m'a dɔn nin jama Diomaye Faye ni a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ, le petit médiocre là, tellement qu'il est médiocre, j'ai oublié son putain de nom. Médiocre, comment il, a tɔgɔ yɛrɛ bɔra n kɔnɔ, Ousmane Sonko. Tellement nous, c'est des médiocres. Moi, Dante, je me demande souvent pourquoi les dirigeants africains veulent insulter l'intelligence des hommes noirs. Il faut que ça prenne fin. A lajɛ, u taara mun fɔ Diomaye Faye ye, le message des panafricains du Sénégal. A y'u kumakan lamɛn. A y'o minɛ a k'a faamu. Effectivement, nous sommes venus avec différentes organisations de la société civile pour déposer un mémorandum adressé au président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Donc ce mémorandum lui est adressé pour lui demander le retrait des bases militaires françaises et de toute force d'occupation militaire étrangère du Sénégal. Il faut préciser que ce dépôt coïncide avec la semaine des 100 jours de gouvernance du régime de Bassirou Diomaye Faye. Nous avons estimé que le lendemain de son élection, qu'il était important que nous puissions lui laisser ne serait-ce que 3 mois afin qu'il puisse donc prendre le temps de gérer toutes ces questions. Et là, à l'issue des 100 jours, nous considérons qu'il est important que le président Bassirou Diomaye Faye prenne des décisions fermes dans ce sens. Il faut rappeler au président Bassirou Diomaye Faye qu'il a été élu notamment pour des questions de rupture. Et lorsque nous parlons de rupture, nous parlons de rupture surtout contre le néocolonialisme occidental et l'impérialisme occidental, sous toutes ses formes. Et aujourd'hui, l'une des formes les plus manifestes de ce néocolonialisme occidental-là, ce sont la présence des bases militaires françaises sur nos territoires. Nous estimons qu'il n'y a aucune raison qui puisse justifier leur présence. Pourquoi sont-elles là? Pour quelles raisons? Pour quel intérêt? En tout cas, ce ne sont pas des intérêts africains. Aujourd'hui, vous ne verrez pas des bases militaires françaises, enfin sénégalaises ou africaines en France. Nous considérons qu'il ne doit pas y avoir non plus de bases militaires françaises dans nos territoires. Bases militaires n'ont aucune valeur ajoutée. Nous avons vu ce qui s'est passé dans la sous-région avec nos frères du Mali, du Niger et du Burkina. Tous ces frères ont décidé de prendre leurs responsabilités et de dégager ces bases militaires justement parce qu'elles n'ont pas pu répondre à leurs problématiques, notamment les problèmes du terrorisme. Donc, il n'y a aucune raison aujourd'hui que le Sénégal, en tant que pays frère et qui devrait être allié de ces pays-là, puisse accueillir en retour ces bases militaires étrangères. Et c'est pourquoi nous sommes venus. Donc Sénégal ko Diomaye Faye ma, o ni Sonko ma, Ousmane Sonko, ko u taara ka n'u bila fanga la de ko pour faire la rupture. K'u u taara de ko ka na durukiba kɔrɔ min kun bɛ yen ko k'a fara, ko donc k'u nan'o de kama, ko donc k'u bɛna ka délai d'u ma, u nana mun kama, u k'a kɛ. U ma ta k'u ka bon, u ka jan, u ma ta k'u ka kegun, u taara de, u ye mɔgɔw kasikan de f'u ɲɛna. Ils ont pris l'avantage sur les cris des Sénégalais, ce qui est d'être libre, ce qui est de prendre leurs indépendances, ce qui est d'être souverain, comme Thomas Sankara a fait, comme Modibo Keïta a fait, comme, comment dirais-je, Sylvain Olympio a fait, comme, comment dirais-je, Sékou Touré a fait. Et j'en pense. Que donc, où n'en là, ils ont joué la carte du panafricanisme. Et les gens les ont crus. Djadja, c'est des bandits. C'est des bandits déguichés. C'est des hommes qui ne peuvent pas tenir leur dit. On ne peut pas leur faire confiance. Donc, oh, les Sénégalais, les panafricains sénégalais réclament la souveraineté définitive du continent. Donc, ça veut dire que, ko AES bɛ ka mun ɲɔgɔnna kɛ, ko donc, ko Diomaye Faye ni Sonko, k'u ka wama, k'u ma wama, ko ils vont prendre la rue. Ils les ont même donné des délais. U ye temps d'u ma. U taara lettre de bila. Ko n'u m'a kɛ, k'u bɛ bɔ k'u kɛlɛ jamana kɔnɔna la. Donc, a ko bɛna kɛ so bara gaz ye. Ko donc, ko Amérique ka gɛn ka bɔ ka jamana kɔnɔ. Ko les bases militaires français, les bases militaires américaines, les bases militaires de quoi que ce soit doivent quitter le Sénégal sans délai. Mais est-ce que vous vous imaginez que des jeunes comme ces deux gars, regarde-le, Akoulabaye, ni denmisɛnnin fitinin fila, il faut les regarder. Hein. Aw lajɛ ka ɲɛ dɔrɔn, très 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 prudemment. Est-ce qu'il bɛ se k'a bila i kunna cogo jumɛn ko mɔgɔw ye kɛlɛ min kɛ ninnu nɔfɛ, ala ma mɛn, c'est-à-dire ko u b'a essayer ka nin u tuni mɔgɔw ye tan cogo la quoi. C'est-à-dire, quand tu regardes ces jeunes là et tu regardes Ibrahim Traoré, ça te donne l'envie de pleurer quoi. C'est-à-dire, Ibrahim Traoré, cɛw fa Dante kelen dɔgɔnin, Burkinabéw ka tutu dangala san o san gerebɔ, c'est-à-dire ni jɔn ye n b'i datugulan yɔgɔyɔgɔ. Ibrahim Traoré, il a été né le 14 mars 1988. Ibrahim Traoré, avec tout le respect, le monsieur, il a été né a nana diɲɛ kɔnɔ le 14 mars 1988, san 1988. Aw ɲɛ bɛ nin fɛn fɛn la tan, Zakariba dɔn na, ou bien Zɛgɛtɛ dɔn na, ou bien Zugulu dɔn na, u bɛɛ ka kɔrɔ n'a ye, u bɛɛ ka kɔrɔ n'a ye. Mais masa min ye Ala ye, n'i ko ko pa, a bɛɛ bɛ boli. N'i ko ko pra, a bɛɛ bɛ boli biri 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 biri. Mɔgɔ kelen bɛ to jɔlen, cɛw fa don, a bɛɛ n'Ala cɛ, a tɛ kɔrɔbɔ dɛ, a tɛ kɔrɔbɔ dɛ, parce que cɛw fa, c'est à dire cɛw fa bɛ ne hakili jigin mɔgɔ min na quoi. Je vais vous parler un peu de l'histoire quoi, parce que il faut k'an ka cɛw fa ka crédit de d'a ma quoi. Il faut k'an k'a dɔn k'a fɔ ko cɛw fa ye adamaden sugu min ye. N'i ye cɛw feere sɔgɔn kelen la, dɔw ba b'a da ka kule k'a yɛrɛ faga quoi. C'est à dire, cɛw fa tɔgɔ de ko Nangama den ni dɔ jaabi, ne de bɛ k'a fɔ, ne tɔgɔ ko Lengi Langa. C'est à dire, ne de b'a da mɔgɔw la, ne de bɛ tɔgɔ da i la quoi, ne de ye Lengi Langa ye. C'est à dire, cɛw fa fɛnɛ ka, c'est à dire, fɛn min bɛ cɛw fa ɲɛnɛ, jinɛ sa de ye Lengi Langa ye, ne de ye Lengi Langa ye. Donc ne k'i ma ko mɔgɔ min ye mun ye, o y'o de ye quoi. Da bluff t'a la dɛ. Cɛw fa, n ka cɛ, ale nana de, i b'ale lajɛ de, i ye faamuya, i b'ale lajɛ de, ale de ye exemplaire ye sisan nin heure in na. Mali, Mali, Mali dɔrɔn tɛ dɛ, dugu fan bɛɛ de don, diɲɛ fan bɛɛ de bɛ k'ale lajɛ, bɛɛ de bɛ k'a lajɛ, i ye faamuya. N y'a fɔ ɲɛna don fɔlɔ min na yala ka Damiba minɛ, ne de welela ko n ka bɔ k'a dɛmɛ. Depuis o don, n y'a dɔn n ko vraiment, n ko cɛw fa don. Donc cɛw fa filɛ nin ye, ale bɛ k'a gɛlɛya tɔw bolo, bluff t'ale ka gɛrɛ la dɛ. N ka cɛ, ale ye kas, ale ye, aw ɲɛ b'a la, tutu dangala de don, aw ɲɛ t'a la. Voilà, ale de filɛ nin ye, cɛw fa, aw ɲɛ t'a jɔlen na. Donc ale ma nɔgɔn dɛ. Donc a kelen bɛ ka match gɛlɛya bɛɛ bolo, a kelen bɛ ka match de gɛlɛya bɛɛ bolo. I b'i tilen kɔ la ou i bɛ taa so. N ka cɛ ni tɔw bɛɛ bɛ kulonkɛ de la, u bɛɛ bɛ kulonkɛ la. N'i ye kuma, n'i ye fanga kuma cayalen dɔrɔn, baara de tɛ ka kɛ. K'a fɔ n'i ye fanga kuma cayalen dɔrɔn, baara de tɛ ka kɛ. N ka cɛ, cɛw fa bɛ ne hakili jigin, ne bɛ taga depuis dans les années, c'est à dire an bɛ taga archive de la pour parler de cɛw fa quoi. Et Douglas aux États-Unis, Alexander de Frédéric Douglas, parce que mɔgɔw tɛ mun dɔn quoi. N'i ye cɛw fa ka mouvement ninnu lajɛ, a bɛ bari dɔw la quoi. C'est à dire, fo bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko Ibrahim nana ci de kama quoi. Le monsieur, il est là en mission. Ne mana lajɛ, quand je vois les révolutionnaires au pouvoir et ils n'arrivent pas à faire de la révolution, c'est-à-dire, moi je crois qu'ils sont détachés de l'histoire des Noirs. Ne bala lamɛnbagaw, depuis 1817 à 1895 was the leading spoken man of America, black man in the 18th century. Born slave, Douglas become a not author of a speaker. C'est-à-dire Frederick Douglass, ale wolola jɔnya de la. A wololen jɔnya la, a bɛ kɛ kumakɛlaba de ye. Masa min ye Ala ye, Ala ye kumada min d'a ma, l'éloquence de pouvoir convaincre les gens. Mais ne y'a fɔ aw ɲɛna k'o de nana to a sera ka kɛlɛ kɛ fo ka na kɛ mɔgɔ kalannenba ye, ka tila ka kɛ waritigiba ye, ka jɔn bila aw bɛ don la. Donc ni Ibrahim ka baara lajɛ, a bɛ ka mun ɲininkali kɛ bi? Farafin bɛ ka ɲininkali kɛ depuis 1817. C'est à dire tubabuw k'an to yen, u k'an to an ka lafiya, u k'an to an k'an yɛrɛ ta, u k'an to an ka kɛ yɛrɛma, an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta, u k'an to an ka d'an yɛrɛ la, u k'an to an ka jamana jɔ. Farafin bɛ nin kɛlɛ la Amérique yan. Frédéric Douglass ye nin kɛlɛ daminɛ depuis 1817 fo ka na s'a ka saya ma. 1817, a kɛlen ka kuma ta ka kuma ka baara ye, i ye faamu, he devote his life to abolition of the slavery and the fight for black rights. Frédéric Douglass de wulila ka kɛlɛ kɛ ko ka jɔnya dabila, ko ka farafin ka yɛrɛmahɔrɔnya d'a ma. Depuis 1817, tubabu tɛ ka l'épervier cɛ ka kɛ tubabu farafin na. Frederick Washington Bailey was born in a, in Tuckahoe, near Easton. At the age of 8, he was sent to Baltimore to work for one of his master relative. À l'âge de 8 ans, a bila ka taga a matigi fɛ yen, a ka taga baara kɛ yen depuis à 8 ans. En 1838, the young man fled from his master and went to New Bedford, Mass, to avoid capture. He dropped his two middle name and changed his last name to Douglas. Ayi, en 1838, Frédéric ye mun de kɛ? A bolila, he fled, a bolila ka bɔ jɔnmarayɔrɔ la ka taga a tɔgɔ changer k'a jamu kɛ Douglas ye pour que u kana ye. Voilà l'histoire des Noirs, nous les Noirs. C'est-à-dire n'i y'a lajɛ bi, k'an bɛ tila k'an sigi ka kɛ kulonkɛ ye k'a lajɛ ko mɔgɔw bɛ bɔ ka manakaw fɔ k'u b'a essayer ka mɔgɔw tɔw kunkolo la. Moi, je sais pas, ne bɛ mɔgɔ min kɔnɔ ko kulonkɛ de bɛ yan, hali ka t'i da jinɛ fɛ, n y'a fɔ aw ɲɛna, kulonkɛ tɛ yan tugun dɛ. Tout le monde va se réveiller. Farafin bɛ nin kɛlɛ la depuis Asimi ma na, farafin bɛ nin kɛlɛ la depuis Ibrahim ma na. Anw bɛ nin kɛlɛ, anw mamakɛ ye nin kɛlɛ de kɛ, mais nin ye kɛlɛ, an sera kɛlɛ dan de la, kɛlɛ foyi tɛ yen tuguni. Nin y'a bannen de, jamana bɛ jɔ sisan de. Donc en 1838, Frederick Douglass bolila ka bɔ Bedford ka taga dugu wɛrɛ la ka taa tɔgɔ changer pour que a kana kɛ jɔn ye. En 1841, at a meeting of the Massachusetts Anti-Slavery Society, Douglass told that freedom mean to him the audience that every Fidel told that freedom mean to him. The audience was so impressed that society hired him to lecture about the experience as a slave during the early 1840. Frederick Douglass bɔra a ka a réunion dɔ kɛ en 1841, a kumana jɔnya kan ko yɛrɛmahɔrɔnya kɔrɔ ye mun y'a bolo. O kelen, a kɛra star ye. Farafin y'a ta k'a bila u ɲɛfɛ, a ka kɛlɛ kɛ walasa farafin ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ. A ye kɛlɛ kɛ o bɛɛ la en 1841 fo ka na bila 1845 la. Douglas published his autobiography, Narrative of the Life of the Frederick Douglass. He feared that his identity as a runaway slave would be revealed when the book was published, and he went to England. Bien vrai k'a kalanna, bien vrai k'a bɔra ka livre sɛbɛn, o bɛɛ la a tun bɛ jɔnya la. Imagine-toi, de 1817 jusqu'à 1845, a bɛ ka kɛlɛ kɛ a ka yɛrɛmahɔrɔnya nɔfɛ. Ala kelen ka mɔgɔ kalannenba ye ka livre sɛbɛn, a kelen ka livre sɛbɛn tellement que livre ye sanga sɔrɔ, a siranna u kana dɔn k'ale de ye Douglas ye, parce que n y'a fɔ aw ɲɛna, a y'a tɔgɔ changer. Donc an ka calcul dɔɔni kɛ fɔlɔ. En 1817, 1817 jusqu'à 1845, o ye san joli ye? Prenons soi-disant que 38 ans, san 35, san 30 ni san 38, an halisa an b'a yɛrɛmahɔrɔnya yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ. San 38, a kelen ka livre bɔ, a kelen ka siran k'u bɛna minɛ, a bolila ka taga Angleterre, a ye Amérique bila ka taga Angleterre. Douglas returned to United States in 1847. En 1847, Il est retourné aux États-Unis and found an anti-slavery newspaper. A nana ka bɔ Angleterre en 1847 ka sɔrɔ ka kɛ journaliste ye, ka newspaper, n'o ye journal ye, ka journal papier dilan daminɛ, ka yira k'a fɔ k'a bɛ jɔnya contre la pour aller, pour venir sauver les restes des Noirs. In 1850, Douglas charged that employee hire white immigrant ahead of a black American. A kɛra avocat ba ye, ka kɛ mɔgɔ kalannenba ye. En 1850, a taara tribunal de la ka sariya dɔ ka kɛlɛ kɛ ko parce que ko farafin dɔ ma ta baara la tubabu dɔ ɲɛ. Depuis o tuma, farafin bɛ ka kɛlɛ kɛ k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini. En 1861 jusqu'à 1865, Douglas helped recruiting black for the Union Army. En 1861 jusqu'à 1865, a ye kɛlɛ wɛrɛ kɛ tuguni pour que farafin bɛ se ka ta cogo min na ka kɛ sɔrɔdasi ye Amérique militaire la. He discussed the problem of slavery with the President Abraham Lincoln several times. Douglas served record of in D, the District of Columbia from 1881 to 1886 and as a U.S. minister in Haiti from 1889 to 1891. He wrote two expand version of his autobiography. A tilal'o la, a seginnen ka na Amérique, a nana ka na Abraham Lincoln dɛmɛ o ka kɛ président ye. A kelen o kelen président ye et en 1881 jusqu'à 1886, a ka sɔrɔ ka kɛ ministre ye, ka kɛ Amérique ka représentant ye Haïti en 1889 jusqu'à 1891, a ka sɔrɔ k'a ka biographie filanan dilan. Donc pourquoi je vous parle de tout ça? Je vous parle qu'il est temps. C'est ça le point. Et qu'elle est née, Tamin Tamé, kan fɔ anw ɲɛna. Regarde l'histoire de Frédéric Douglass. Voilà Douglas. Donc, depuis ni kuma an bɛ ka an bɛ k'an firifiri tɔw bolo. Donc, ne mana n sigi yan k'a fɔ ko n b'a fɔ ko n bɛ analyse kɛ, ka tila k'a lajɛ k'an b'a kɛ marabaya sa dɔn ye. Ne dante ne bɛ n yɛrɛ ɲininka. C'est à dire farafin bɛ fɛ k'a yɛrɛ kɛ mun den sugu ye quoi. Ne ɲɛ b'a la, Mali journal parlé bɛ k'a fɔ ko Faransi député dɔ kumana ko bɛ k'a fɔ Faransi ɲɛna ko comment il doit s'adapter avec nous les Maliens. Mais ni n ka télécommande tun bɛ n bolo, n kun bɛna n ka télé bugɔ quoi, k'a ci quoi, a bɛɛ n'Ala n'a kira ci. Ne bɔra sisan ka mun fɔ aw ɲɛna, an m'a mɛn yan. C'est-à-dire, moi je me demande qu'est-ce que le nègre veut. Hein? Faransi député dɔ mun, Faransi député ta mun fɔ Faransi député bulon kɔnɔ, o mɔgɔw, an mɔgɔw jumɛn de b'o la anw ka jamana kɔnɔna la? Qu'est-ce que cela nous emporte? Ça nous rend quoi? Ne bɔra sisan k'a fɔ aw ɲɛna n ko Frédéric Douglas bɛ kɛlɛ la. A bɛ kɛlɛ la farafin ka se ka taa bo kɛ ɲɛgɛn na depuis 1800, depuis 1817. Nous sommes en 2024, un pays souverain. I bɛ t'i sigi journal parlé la, mɔgɔ min taara guerre k'i ka jamana kɔnɔ, an ka jamana ka état de communication bɛ t'i sigi ko Faransi député dɔ kumana, k'o ye kuma dɔ fɔ ko k'o publier an ka jamana kɔnɔ. Ni tubabu ye fɛn fɛn bɔ a da kɔnɔ, aw bɛ don o la cogo jumɛn? Comment vous pouvez croire à un blanc après tout ce temps? Vous croyez que si la France veut que le Mali soit libre, si les États-Unis veulent que le Mali soit libre, vous croyez que ça va leur prendre plus de un mois? Ça ne va pas leur prendre plus de un mois. Sɛgɛn b'anw da la tan, an bɛ faden sagoya min na tan, ni Faransi ko k'a b'anw dɛmɛ, ni Amérique ko k'a b'anw dɛmɛ sɛbɛ la, ala tɛ kalo kelen ta. Ça va même pas les prendre un mois. Et tu vois des hommes bourrés d'intellect, un député cochon de rien du tout, hein, mɔgɔ min t'a la kɔ ko o bɛ taga propagande manakaw fɔ i n'a fɔ ko il s'emballe de nous. La France, un député français, si les députés français veulent vraiment que les Africains ont leur liberté, vous croyez que ça va prendre plus de 24 heures? Donc il faut que an ka, c'est-à-dire ninnu, aw bɛ jɔn ni fɛn minnu na quoi, nin ko ninnu de bɛ ne dabali ban quoi. Parce que quand tu es un lecteur, quelqu'un qui fait la lecture, n'i ye mɔgɔ a bɛ ka taga a bɛ ka, c'est-à-dire quand un noir qui n'est pas prêt d'être libre, i bɛ nin sɔn sugu de y'o la quoi. A lajɛ, an ka journal parlé bɛ taga nin couvrir. Le député français Jean-Paul Lecoq appelle les autorités à changer de logiciel de coopération avec les pays du Sahel, en particulier le Mali. Pour lui, la France doit décoloniser ses imaginaires et ses discours sur l'Afrique. Je vous propose d'écouter un extrait de son intervention. C'était hier devant l'Assemblée nationale française. Aujourd'hui, faut-il vous le rappeler, les États d'Afrique sont indépendants formellement et différents. Et beaucoup désirent trouver une seconde indépendance dans la souveraineté politique, économique et financière. Prenez la mesure de cette expression très populaire sur ce continent et daignez enfin comprendre à quel point elle vous oblige. En tant qu'ancien État colonisateur, en tant qu'État occidental développé, en tant que membre permanent du Conseil de sécurité des Nations Unies, si le président Macron a décidé en septembre d'organiser un débat au Parlement sur ce sujet, et si vous êtes encore et toujours là devant nous à nous dire et à dire le même catéchisme franco-français, c'est que vous êtes sourd et aveugle aux appels des peuples d'Afrique. Ok. Donc, monsieur Monsieur Lecoq, c'est le fils de son père. Monsieur Lecoq, c'est le descendant de ses arrière-parents. Donc, vous croyez que monsieur Lecoq va faire quelque chose pour que le Mali ou le pays de l'Ouest soit légal à la France? Mais il faut être bête. Donc, un journal parlé, là. C'est ça mon point. Mali journal parlé, monsieur Lecoq et Manarakan. Ah bon, là. Quel était le point de notre journal parlé? Parce que vous savez que l'ORTM, c'est l'État. Donc, quel était leur message? C'est quoi leur message? C'est dire que la France regrette. La France n'a pas de regrets. C'est de dire que la France veut de se réconcilier avec notre pays. La France ne veut pas ça. C'est leur survie qu'il s'agit. Il faut que farafin ka bɔ nin la. Bon, e bɛ taga nin journal sugu bɔ cogo jumɛn? Est-ce que e bɛ Mali journal bɔtɔ ye Faransi congrès kɔnɔna la? Ka tila ka t'i jɔ k'i bɛ taga e bɛ n'o bila an ka journal la. Pourquoi tu veux dissimuler les cervelles de nous les Maliens? 800 ans, mɔgɔ min bɛ ka an faga. 900 ans, mɔgɔ minnu bɛ ka an suɲɛ. Kɔsa in na kɛlɛ min kɛra aw ka kɛlɛ, o kɛlɛ de kɛra. U taara Kadafi de faga fo bi. Mɔgɔ t'a dɔn Kadafi fagara kun kelen min na. U taara kɛlɛ de wuli fo bi. Iraki kɛlɛ, mɔgɔ t'a dɔn a kɛra kun min na. O kɛlɛ de filɛ an ka jamana kɔnɔ. An ka sɔrɔsiw bɛ ka faga, an musow bɛ ka faga, an denw bɛ ka faga. An tɛ se ka se ka foyi k'an yɛrɛ ye. Donc tubabukɛ dɔ bɛ taga jɔ manakan fɔ la. E bɛ to k'o jɔ an ka journal parlé la pour nous dire quoi? Pour nous prouver quoi? Ne y'a fɛ yen na, Douglas bɛ kɛlɛ la depuis 1817. Fo ka taa saya s'a ma. Donc il faut qu'on soit sérieux et sache que l'ennemi, c'est notre ennemi. Il y a un problème dans l'Afrique. Nous, on a un problème très, très grave. Nous, les Africains, on a un problème très, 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 très grave. Problème en là. Tu sais que on a ce qu'on appelle parce qu'on a mon enfant en kan, on a mon enfant kan. Donc on a, c'est-à-dire on a la sens de proud. On est fier de nous. On est fier de nous. On est fier de nous. Fierté bana. Parce que an a mɔna an faw kan, an a mɔna an baw kan, an ka président ye farafin ye, an ka ministre ye farafin ye, an bɛ waritigi minnu dɔn an ka jamanaw kɔnɔ farafin don. Donc an bɛ kɔrɔbaya ni fierté dɔ ye. On a cette fierté. Le noir est fier. Le noir d'Africain est fier. Le noir d'Africain est fier de lui. Mais le problème de nous, les noirs africains, on n'a pas la confidence de market économique mondial. Donc, en un mot, an yadalen don, mais an dalen t'an yɛrɛ la. O problème de b'anw da la. Donc, ni ne dan tɛ yen, n'anw bɔra ka kuma, u b'anw kɛ fatɔw ye parce que i b'a dɔn mɔgɔ mɔgɔ ye diɲɛ jɔ, u ye fa don a bɛɛ la. Mɔgɔ mɔgɔ ye diɲɛ jɔ, mɔgɔ dɔ b'a fɔ ne ma ko e bɛ Amérique, i t'an ka jamana réalité dɔn. Nin fɔra mɔgɔ mɔgɔ ye koba kɛ diɲɛ kɔnɔ, nin fɔra a bɛɛ ma. Ne bɔra ka analyse min d'aw ma sisan, est-ce que nkalon don? An kawalen don, an sɔnnen don an yɛrɛ ye, zirasun, sunsunsun, baw, an sɔnnen nin bɛɛ ma, zana b'an na, histoire b'an na. Mais on manque la confidence. On manque la confidence. An dalen tɛ an yɛrɛ la. An kafalen don, mais an dalen tɛ an yɛrɛ la. Donc ni kafalen don, ni dalen t'i yɛrɛ la, o ye tɔ ka jɛ de ye. Nous sommes des Africains. Nous sommes fiers. On est fiers de notre histoire. An bɔrɔ an b'a dɔn. An b'an buruju dɔn. An b'an ka histoire dɔn. An b'an tabiya dɔn. Mais n'a fɔra k'an ka taga para, ayi n ka ca an bɛ samara bɔ ka bila. Parce que ni mɔgɔ ni dalen ni dalen du yɛrɛ la o, comment vous pouvez jouer les shenanigans d'un député français qui a colonisé votre famille? Comment vous pouvez, quand vous êtes confident de votre personne, comment vous pouvez jouer les dits d'un député français dans notre journal parlé pour parler aux Maliens, pour nous dire quoi? Pour dire que la France veut se réconcilier avec le Mali? La France ne veut jamais se réconcilier le Mali. La France veut le Mali. Les États-Unis ne veulent jamais se réconcilier le Mali, avec le Mali. Notre réconciliation avec ces nations ne les arrange pas. C'est un combat économique. Nous, on manque la confidence du market économique actuel mondial. C'est-à-dire, comme ni bɛ ka poker jouer, n'a fɔra ko ni as ni, c'est-à-dire si tu as 4 as, i bɛ gagner. E bolo ko i bɛ gagner ni G saba, G naani, G naani tɛ gagner. C'est-à-dire as naani bɛ G naani ci fo ka diɲɛ wuli. Tubabu as naani de b'u bolo. Donc c'est notre ennemi. Donc ni farafin dara a yɛrɛ la, ka dɔn k'a fɔ qu'est-ce qui fonctionne, qu'est-ce qui fonctionne l'économie mondiale actuelle. N'an bɔr'o kalama don min na, an bɛ bɔ nin faden sagoya in na. Mais regarde, regarde notre continent. Fɛn bɛɛ b'an ka jamana kɔnɔna la. Nous sommes les consommateurs. Nous sommes les, nous sommes les, les nous sommes, on est la, on a la, les ressources et on consomme. Mais tellement que on a la manque de confiance, tellement que an tigɛlen don an yɛrɛ la, a b'a hakɛ to, kuma in ka jugu mais tiɲɛ de don. Tellement que an tigɛlen don an yɛrɛ la. Hali hɛrɛ min b'an ka jamana kɔnɔ, an bɛ tila ka tubabu wele ka na o nɔfɛ, ko n'o hɛrɛ fɛnɛ ta an ka jamana kɔnɔ, tellement que an tigɛlen don an yɛrɛ la. Bon, ni mɔgɔ kelen kelennin minnu bɛ yen, n'olu ma Ala ye hikima di minnu ma, n'olu ko k'u bɛ mɔgɔw lawuli ka bɔ sunɔgɔ la, u bɛ propagande wuli parce que quand tu mets les hommes compétents, incompétents de diriger votre nation, les hommes compétents, comme ils ont l'accès à l'économie du pays, ils utilisent leur shenanigans pour vraiment changer l'esprit des gens. On a la manque, on a low confidence. Et notre low confidence est en train de nous empêcher de prendre l'avantage sur le market actuel mondial. Dɔ bɛ jɔ ko Dante ye cogo jumɛn, n m'a faamuya. I m'a faamuya, n bɛ sa o ma se Ala kali la. E an ka jamana kɔnɔ, an ka jamana kɔnɔ, market mondial ye mun ye bi? C'est pas la nourriture, c'est à manger à sa faim. C'est manger à sa faim. Combien de terres agricultables sont en Afrique? Sɛnɛkɛfɛn joli b'an ka jamana kɔnɔ? Sɛnɛkɛdugu joli b'an ka jamana kɔnɔ? C'est de manger à sa faim. Est-ce qu'an bɛ se k'o kɛ? Dugukolo b'an bolo, baarakɛla b'an bolo, denmisɛnnin b'an bolo, mais la market mondiale est de se manger à sa faim. Est-ce qu'on arrive à manger à sa faim? Mais n'an bɛ bɔ ka taa dumuni san kɛnɛ ma ka don an ka jamanaw kɔnɔna la. Comment je vous dis que combien l'Afrique dépense par an? Afrique jamanaw bɛ wari min bɔ ka taga don dumuni na ka don Afrique kɔnɔ. Ni ne y'a da fɔ aw ɲɛna, dɔ bɛ marifa ci a yɛrɛ la k'i yɛrɛ faga o. Ça, si ce n'est pas low confi, n'o tɛ tigɛ yɛrɛ la ye, n'o tɛ tigɛ yɛrɛ la ye, o ye mun de ye? Bon, voilà des gens, ils ont allé à, u taara école la, u ye agriculture kalan, u ye économie kalan. Les fondamentales de l'économie, c'est l'agriculture, l'élevage, pêche. Allez, Amérique, c'est comme ça. Mais Nicolas, la douane va consommer, c'est les gens qui consomment, nous les consommateurs. Donc on a tout. On a la terre et on a la consommation, mais on n'arrive pas à se servir. Manque de confiance. An yaralen don, an kafalen don, mais an tigɛlen don an yɛrɛ la. Donc o de la ni Ibrahim ɲɔgɔnnaw nana, anw nengi langaw, on est obligé de l'aider. Et il nous écoute. Donc fo mɔgɔw k'a dɔn de k'a fɔ ko Afrique cɛw ma ban quoi. An balolenw sigilen bi yan, wa an ka jamana bɛ jɔ. On connaît le problème. Le problème, c'est manque de confiance. Parce que ni mɔgɔ n'i tigɛr'i yɛrɛ la, e mɔgɔ b'i kɛlɛ tuguni yan, mɔgɔ t'i kɛlɛ o. Anw ni an tigɛlen don an yɛrɛ la. Kɛlɛ in ye tigɛ ɲɔgɔnna de ye. Peut-être e mun bɛ ka na, mais e ma tigɛ i yɛrɛ la. Mais mɔgɔ minnu bɛ k'an mara, a tila bɛɛ tigɛlen d'u yɛrɛ la. Ils n'arrivent pas à manger, à faire manger leur population. Malgré qu'ils ont l'accès, il a la population, ils ont la population, ils ont le supply et le demande, mais ils n'arrivent pas. Donc, o ye sɛnɛ yɔrɔ ye. Même plus grave que ça, hali n'a nana an ka compagnie minnu b'an ka jamana kɔnɔna la, compagnie minnu kan ka dayɛlɛ jamana kɔnɔna la, ça appartient à qui? Hali même les compagnies appartient à qui? Hali n'an taara o théorie fɛnɛ la, tigɛ ɲɔgɔn, an tigɛlen don an yɛrɛ la tuguni. Compagnie minnu b'an ka jamana kɔnɔna la, ça appartient qui les appartient? Total minnu b'an ka jamana kɔnɔ, jɔn de ta don? Les Total, an ka téléphone compagnie, ça appartient à qui? Toutes les grandes organisations de l'Afrique, ça appartient à qui? Ça appartient aux Blancs. Donc non seulement an ka wari t'an ta ye, non seulement dugukolo b'an bolo, an tɛ sɛnɛ kɛ parce que an tigɛlen don an yɛrɛ la, tellement an tigɛlen don an yɛrɛ la, an ka wari fɛnɛ t'an ta ye. Mais masa min Ala ye, hali fɛn min yɛrɛ tɛ wariko, n'o ye organisation min kan ka sigi dugu kɔnɔ, o fɛnɛ t'an ta ye. Mais qu'est-ce qui se passe alors? Donc loi dɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ, ça, c'est l'économie fondamentale, n'a bɛ fɔ o ma ko supply et demande, l'import exportation. Donc exportation tɛ dɔwɛrɛ ye, o ye fɛn min b'i ka jamana kɔnɔ, i bɛ bɔ n'a ye, i ye faamu, i bɛ taga feere dugu wɛrɛ la. C'est à dire, fɛn b'e ka jamana kɔnɔ, e b'a ta ka taga di dugu wɛrɛ ma, quoi. Aw tulo bɛ na? Donc je vous donne l'exemple. C'est à dire, an tigɛlen de don an yɛrɛ la, an kafalen don, an jamanen don, parce que on a nos raisons, parce que an bɛ kɔrɔbaya dubaw kɔnɔ, an faw b'an lamɔ, an baw b'an lamɔ, an mɔgɔw bɛ zana dan ye, i ye faamuya? Histoire bɛ fɔ an ye, ziiriw bɛ fɔ an ye. Donc o b'an o bɛ o bɛ o b'an kafa, parce que an b'an bɔyɔrɔ dɔn, an b'an lili dɔn. Mais an tigɛlen don an yɛrɛ la, o de la an tɛ ka se ka sɛfan ci. Depuis ne bɔra sisan ne, depuis 1800, farafin bɛ nin lengi langa ye, farafin bɛ nin va et vient in na. Donc il est temps que ça prenne fin. Et ça va prendre fin dans notre pays, le Mali. En tout cas, as far as I'm concerned, ça va prendre fin au Mali. Le Mali sera développé. Le Mali va être développé très vite, dans peu de temps. On va sortir dans ce putain de récréation. Ça ne va plus marcher. Tous ces manigances-là, je vais mettre fin à tout ça. On va se concentrer sur le développement. Les gens vont se réveiller. Si tu n'as pas confiance à toi, il faut laisser le pouvoir. Il faut donner le pouvoir aux gens qui peuvent nous amener. On ne peut pas rester dans ces récréations. C'est le manque de confiance qu'on a. Ni tɔ bɛɛ nkalon. A tɔ bɛɛ propagande. Et les propagandes ne va plus marcher. C'est fini. Les gens vont se réveiller. On va aller aux tâches d'après les Américains. On va aller au travail. Voilà. On ne va plus payer le temps. On va payer l'exécution. N'i y'a lajɛ, n bɔra ka sɛnɛ ta da aw ma, sɛnɛ ka bɔ yen sa, an ka fɔ sa, ok, sɛnɛkɛminɛn t'an bolo, daba t'an bolo, machine t'an bolo, pétrole t'an bolo, gazi t'an bolo, an bɛ guerre de la, ok, an ka bɔ yen. Ok, an ka jamana yɛrɛ ye business don, les business qui nous appartient, ce qui demande, ce qui appartient aux gens, o business minnu fana bɛ jamana kɔnɔ, tous les business qui fait rapporter de vrais sous ne nous appartient pas, que ça soit au Mali, que ça soit au Burkina, que ça soit en Côte d'Ivoire, que ça soit au Sénégal. En tout cas, Afrique francophone, tous les business ne nous appartiennent pas. C'est partout. Donc, ni nana o conséquences fɛn la tugun, i bɛna dɔn k'a fɔ ko on a la manque, an tigɛlen don an yɛrɛ la. Kuma in ka jugu dɛ, mais n'a digir'i la, an bɛ ko dɔ k'a la. An tigɛlen don an yɛrɛ la. Ni mɔgɔ dun n'i tigɛr'i yɛrɛ la, bɔm tɛ ci la tuguni, kɛlɛ banna o. Si tu as manque de confiance à soi-même, il n'y a plus de guerre. Anw ka jamana kɔnɔ, n'o ye exportation ye, Mali kɔnɔ par exemple, ne fa jamana kɔnɔ, lithium b'an ka jamana kɔnɔ, a bɛ ka bɔ bi ni heure in na. Lithium de ye diɲɛ pétrole kura ye. An ka jamana lithium a bɛ bɔ, jɔn de bɛ k'a bɔ? C'est la Chine, n'est-ce pas? Chine tɛ k'a bɔ wa? Ok, ni Chine y'an ka lithium bɔ, a bɛ taga n'a ye min? A bɛ taga n'a ye Abidjan. N'a taara n'a ye Abidjan, Chine bɛ taa lithium feere. Chine ma anw sara wari min na, Chine ma anw sara en dollar. Ni Chine y'anw sara en dollar ou bien u ka jamana wari la, o l'échange, o wari min bɛ di anw ma, o wari bɛ bila Faransi banque de la k'a kɛ CFA ye, ce qui n'est pas de l'argent, k'o ladon an ka jamana kɔnɔ. Mais voilà où ça blesse plus pur. Wari min fana bɛ don an ka jamana kɔnɔ, e b'a dɔn o bɛ taa di jɔn ma? O bɛ taa di tubabu kelenw de ma, parce que olu de ta ye compagnie ye, quoi. Vous voyez ce qui se passe? N'a bɛ digi mɔgɔ la de. N'i y'a lajɛ, anw mamakɛw ye kɛlɛ min kɛ ka daminɛ Samori Ture la ka bila bi la, Manden ciko 9, Manden jɔko 9, a bɛ mɔgɔ wɛrɛ kɔnɔ ko Manden bɛna ci tuguni. Manden tɛ ci tuguni, c'est fini. O de la, a bɛ fɔ ko Manden bɛ lobo laban ko filenkɔnɔ ji, Manden tɛ bɔ. Ne bɛ bɔ ka kuma minnu fɔ aw ye tan, Mandenkaw de bɛ ne wele ko ne ka kuma aw fɛ. Ne bɛ ka dugulenkan de fɔ aw ɲɛna. Manden tɛ ci tugun fo ka diɲɛ wuli. Manden cira o siɲɛ 9, ka tila k'a jɔ siɲɛ 9. N'a bɛ mɔgɔ mɔgɔ kɔnɔ k'i bɛ Manden ci, i bɛ k'i yɛrɛ de nɛgɛ. Mɔgɔ si se ka Manden ci tuguni. Manden bɛ jɔ de jagoya. Cili banna wa. Banni daminɛ ye hakili in de ye. N bɛ ka histoire minnu fɔ aw ye tan, ne bɛ ka mun fɔ aw ɲɛna, nkalon b'a la. Donc ne b'aw ɲininka o. Ne bɔra ka statistique fitinin min da aw ma, sans même d'aller beaucoup en beaucoup de détails. N'i tɛ fɛ k'i dogo i bolo kɔfɛ, i bɛ nin jamana jɔ cogo jumɛn? Ne bɔra ka mun fɔ aw ɲɛna? Sɛnɛ bɛ, les deux fondamentales, sɛnɛ, an tɛ k'a kɛ, an bɛ k'a kɛ, an tɛ k'a kɛ. An b'an ka wari bɛɛ lajɛlen don jumɛn de la? Dumuni tɛ ka bɔ kɔfɛ, an t'a dɔn yɛrɛ an bɛ ka mun dun. O fana ka bɔ yen, an ka fɛn minnu exporter ni k'a produit an ka jamana kɔnɔ, mun de bɛ k'o la? An b'a ta, an bɛ bɔ n'a ye. N'an bɔra n'a ye, an tɛ wari yɛrɛ sɔrɔ a la, parce que non seulement wari min bɛ sɔrɔ a la, o wari in bɛ di tubabu wariw de la. Tubabu bɛ wari bila a ka jamana kɔnɔ. Wari min bɛ lasegin an ka jamana kɔnɔ, o bɛna di mɔgɔ min fana ma, o t'anw yɛrɛ ta yɛrɛ. Tous ces plus grandes compagnies là, les multinationales, ça appartient à la France. La plupart, c'est la France. Donc, on ne gagne de rien. Donc, i bɛna ne bɔra k'o statistique fitinin min na aw ma tuguni. Donc, o fitinin min fana bɛ don an ka jamana kɔnɔ, n'o o t'an ta ye yɛrɛ, n'o ye tubabuw ta ye an ka jamana kɔnɔna la, mun wɛrɛ bɛ kɛ n'o wari ye tuguni? On fait ce qu'on appelle importation. On importe. Qu'est-ce qu'on importe? Wari min fana bɛ di anw ma tuguni, an b'o fana ta sisan ka taga sanni kɛ kɔfɛ ka don n'a ye an ka jamana kɔnɔ. Donc, on ne gagne rien. An tɛ foyi sɔrɔ. Voilà pourquoi nous sommes pauvres. On a la manque de confiance aux économies actuelles. Donc, ne ni kuma fɔra sa, u bɛ fan bɛɛ kɛ masala sɔ ye. E ye maliden jugu ye, e m'a faamuya, i sigi k'a lajɛ. I bɛ sigi ka mun de lajɛ? N bɔra sisan k'a fɔ ɲɛna. Ne ye kɛɲɛ de da, ne ye mori de ya. Ne bɔra ka mun fɔ ɲɛna? E n'i fa ni baga sun sɛnsɛn gosi cogo bɛ nin na, ne ye nkalon tigɛ ya? Donc non seulement i tɛ ka fɛn sɔrɔ, fitinin min fana bɛ sɔrɔ, mun de bɛ k'o la? U bɛ tila ka t'o fana bɛɛ suɲɛ. Donc il faut donner le pouvoir aux gens qui ont la self-confiance. Mɔgɔ minnu dalen d'u yɛrɛ la, mɔgɔ minnu b'a dɔn k'a fɔ comment l'économie fonctionne. Bon, nin ye fan bɛɛ de ye, nin tɛ Mali dɔrɔn ye dɛ. Ne Mali ka exemple fitinin de d'aw ma, mais a belebeleba bɛ yɔrɔ min na, o ye Abidjan de ye. La Côte d'Ivoire de Alassane Ouattara, ils disent qu'il est riche, il n'a rien, foyi. U bɛ wari sɔrɔ cogo min na, a bɛ bɔ o cogo la. Quand ça vient, ça part. Quand on regarde les statistiques de la Côte d'Ivoire, mais tu verras que et ils n'ont rien. Fan bɛɛ de don. Farafin tigɛlen don a yɛrɛ la, a bɛ hakɛ to. Farafin kelen kelen mun dalen d'u yɛrɛ la, anw tɛ place sɔrɔ parce que u bɛ siran anw ɲɛ, parce que hadamaden bɛ siran fɛn min ɲɛ, o ye changement de ye. L'être a peur du changement. Mɔgɔ bɛ siran changement ɲɛ. Bon, anw dun bɛ kɛlɛ min na, ne Dante ni ɲɔgɔnnaw, anw ni Ala de bɛ baara la, parce que le moment donc que tu décides d'aller au sommet, tu seras seul. I bɛ k'i kelen na. O ye n'i ye mɔgɔ kelen a kelen na kɛlɛ la dɔrɔn, ani Ala de bɛ baara la, parce que ni Ala bɛ baara la, ni Ala bɛ ka buna hadamaden dilan ka taga n'i ye sommet la quoi, a bɛ mɔgɔ lankolon bɛɛ de b'i ka jɛ la quoi. A b'a bɛɛ lajɛlen b'i ka jɛ la. I y'a faamu? O de la, savant ko en anglais ko "When people stop working with you, you with God." C'est à dire, tuma min na mɔgɔw bɛ bɔ i kɔ quoi, o b'a sɔrɔ i ni Ala de bɛ baara la quoi, parce que ni Ala bɛ baara la, mɔgɔ denninw ni kafiriw ni nafigiw ni munafigiw se ka tugu i kɔ. Donc mɔgɔ mɔgɔ bɛ tugu i kɔ o tuma la, olu ye Ala ka mɔgɔw de ye, parce que n'i bɛ ka tiɲɛ fɔ, e b'a dɔn i bɛ ka mun fɔ, bɛɛ ɲɛ b'a la, a tɛ se ka gosi. Donc mɔgɔlankolonw ni namimanw bɛɛ b'i kɔ, parce que u tɛ se ka, olu tɛ se ka, u tɛ se ka, c'est à dire i tɛ se ka nɔgɔ ni jɛlenya ɲagami ɲɔgɔn na quoi. Les deux ne peuvent pas être mélangés. Mais tu es en train de bouger, tu es en train d'aller, don o don dɔ bɛ ka fara i ka connaissance kan. You move in a progress, parce que mun de la, we all have a gift and we must protect it. Ala ye dɔnniya d'an bɛɛ ma. Dɔnniya ye dɔnniya min d'i ma, tu dois garder avec votre vie. A ye dɔnniya min d'i ma, kalifa de don. Tu ne peux pas abuser votre connaissance. Il faut servir avec votre connaissance. Ça vient avec beaucoup de douleur. Mais c'est pas grave. Vous êtes en train de faire le service de Dieu. Mɔgɔ, i b'a dɔn k'i bɛ Ala ka baara la tuma min na ni mɔgɔ lankolon bɔr'i nɔfɛ. Tuma min na i b'a dɔn k'i bɛ Ala ka baara la, tuma min na i bɛ ka tiɲɛ fɔ, ni nkalontigɛlaw bɔr'i ka palan kɔnɔna la, i b'a dɔn o la k'i bɛ Ala ka ci la. Mɔgɔ mɔgɔ ye diɲɛ jɔ diɲɛ kɔnɔ, mɔgɔ mɔgɔ ye koba kɛ diɲɛ kɔnɔ, a bɛɛ ɲɛ kɛ. An kuntigi Muhammed sallallahu alaihi wasallam, a nalen, a kɛlen k'a fɔ makankaw ye ko Ala y'a ci, a bɛ ka tiɲɛ fɔ makankaw ye tuma min na, mun de kɛra? Makankaw y'a kɛlɛ, a ma kɛ yan? Mais bi, diɲɛ bɛɛ tɛ k'a ka kumakan suya. A bɛ ten cogo de la. C'est comme ça la vie marche. Ni adamaden n'i y'i jasigi dɔrɔn k'i ka kow lajɛ dɔrɔn, i bɛ ko tamaseere ye. Nabila Isa, pareil, a nana ka nana Ala ka ci fɔ, chrétiens y'a minɛ k'a gengin ka fɛn k'a tɛgɛ la. Mais bi, u tɛ k'a kumakan lamɛn yan. Donc voilà comment la vie marche. N'i bɛ tiɲɛ fɔ la, n'i bɛ ka koba kɛ, n'i bɛ ka sira ɲuman ta, n'i bɛ siraba kan, i b'a ye mɔgɔ lankolon bɛɛ bɛ b'i kɔ. I b'a dɔn o la k'i bɛ ka baara ɲuman kɛ. C'est là tu sais que tu es sur de bons chemins. Ne bɔra ka kuma min fɔ ye sisan sur l'exportation importation, est ce que a bɛ se ka gosi? A bɛ se ka gosi. O de tɛ réalité ye an ka jamanaw kɔnɔ? O de ye réalité an ka jamana kɔnɔ. Donc i bɛ tila k'o lajɛ cogo jumɛn k'e bɛ taga Faransi ka tubabukɛ ka kuma dɔ fɔ k'o kumana congrès kɔnɔna la? Qu'est-ce que tu veux nous dire? Tu veux nous prouver à quoi? Pourquoi vous voulez nous? C'est pour qu'on ait vitesse là. Ou va c'est comment on a signé kɔfɛ. Ani Français bɛ kɛlɛ la wa ou an tɛ Français kɛlɛ la? Si les députés français veulent mettre fin à ce qui se passe au Mali, ça ne va pas prendre 24 heures. Donc on doit être attaché avec market économie actuelle. Et market économie actuelle, ça commence avec la confidence. Ka da i yɛrɛ la, ka sɔn i yɛrɛ ye. C'est ça la différence entre Ibrahim Traoré et les autres. C'est ça la différence entre le père des hommes, Ibrahim Traoré, Lengi Langa Dogoni. Il a la confiance de soi-même. A dalen don a yɛrɛ la. A tigɛlen t'a yɛrɛ la. C'est pour cela il est seul dans son combat. E ma ni mɔgɔ si kɛcogo tɛ kelen ye. E ma ka discours kalan ni mɔgɔ ta tɛ kelen ye. E ma a tɛ note ta ka kuma. Parce qu'il croit à sa personne. A b'a dɔn Ala ye dɔnniya min d'a ma. E m'a ye, ne filɛ nin ye, ne bɛ bɔ ka n ka kuma kɛ, n bɛ bɔ n ka analyse kɛ, ne bɛ n ka break news créer n yɛrɛ. Ni mɔgɔ si kuma tɛ tɔgɔ tɛ kelen ye. Parce que je sais ce que je suis en train de faire. Je veux que mon pays sera libre. Ne ye promesse ta ka d'aw ma, maliyɛn denw. N ko Mali bɛ jɔ, a bɛ ɲa ka tɛmɛ Amérique kan. Mali bɛ jɔ, a bɛ ɲa ka tɛmɛ Faransi kan. Mali bɛ jɔ, jamana tɛ ɲa sous région kɔnɔ ka tɛmɛ Mali kan, a bɛɛ ni subahana wa taala cɛ. N bɛ n kali Ala la, n'a ma kɛ n tɛ halala ye. N y'o de fɔ aw ɲɛna, n ko Manden cira ko siɲɛ 9. Manden jɔra siɲɛ 9. Mɔgɔ si tɛna Mali ci tuguni. Mɔgɔ tɛ wolo tuguni mun bɛ se ka Mali ci. Mali tɛ se ka ci tuguni, c'est fini. E ma ye, mɔgɔ mɔgɔ y'a se k'a b'i cu ni Mali, a bɛɛ bɛ maloya. E ma ye, mɔgɔ mɔgɔ ye jamana in janfa, a bɛɛ bɛ maloya. Aw ɲɛ t'a la mun bɛ ka kɛ CMDT, CMDT, CMD, CMBT, CMBT kɔnɔna la. Malo bɛ se ka tɛmɛ nin kan? An ɲɛ bɛ Mali denmisɛnninw dɔw bɛ ka bɔ ka vidéo kɛ k'u bɛ président ko k'a jɛ. A ye sabali sa. Il faut laisser les Maliens transpirer. A y'an to an ka lafiya sa. A ye hinɛ an na sa. A ye hinɛ an na Ala kama. A y'an to yen, an ɲɛ bɛ mun na, an o ye wasakɛ quoi. I ye faamuya? N'o de fɔ an ɲɛna, n ko Manden cira siɲɛ 9. Mɔgɔkɔrɔbaw tulo bɛ ne na, Manden, n bɛ ka Mandenka de fɔ. Kodɔnnaw tulo bɛ ne na, n bɛ ka mun fɔ? Manden cira siɲɛ 9. Manden jɔra siɲɛ 9. Mɔgɔ si tɛna wolo mun bɛ Manden ci tuguni. N'i ye nin faamu dɔrɔn, i bɛ baara kɛ. O la, fɛn fɛn y'i kulonkɛ jamana ka nafolo la, a bɛɛ malo la. Président fɛn fɛn nana, maliyɛn y'a bɛɛ dɛmɛ. Mais mɔgɔ mɔgɔ y'i kulonkɛ Manden na, dogo ni bange la, a bɛɛ malo la. Mali ka problème ye nin de ye. Donc ni mɔgɔ min ye nin faamu don min na, i bɛ Manden jɔ. Mais maa tɛ se ka Manden ci dɛ. I bɛ se ka Manden jɔ, i tɛ se ka Manden ci. Wa n'i ye Manden janfa, i bɛ malo. Ni sarakaw de bɔra ka bɔgɔfin sɔn, ka bɔgɔjɛ sɔn, ni Manden tariku de, Mandenkaw tulo bɛ na. Donc ni ne ye n se yan ka kuma, n bɛ cɛw ma de. Donc n'i ko k'i b'i kulonkɛ Manden na, Manden b'a kulonkɛ la. O maloya de filɛ nin ye président ka bureau kɔnɔ bi. A maloya bɛ min? A yɛrɛ somɔgɔw, a tɔntɔn. E ma dɔn ni maloya ka bon? I bɛ taa nin ɲɛfɔ min? I bɛ taa nin ɲɛfɔ min? Ɲɛfɔ cogo de bɛ na. I bɛ taa nin ɲɛfɔ min? Han, ɲɛ bɛ viremaniw bɛ ka bɔ, bɛɛ bɛ k'i ka histoire ɲɛfɔ. A ye sabali, aw kan k'aw makun, a b'aw makun de, aw b'aw makun, n'aw bɛ maloya, aw b'aw makun. Il faut vous taire. Aw de ko yan sanu bɔlen ko a bɛna taa juru ta, aw bɔra yan, a y'i kanto ko sanu ka juru k'a ka ɲi Mali ma. A y'a fɔ maliyɛn bɛɛ ma, maliyɛn bɛɛ y'a mɛn, a kɛra bɛɛ sigilen ɲɛna. Sanu yɛrɛ kɛra ka bɔ k'a fɔ k'ale bɛna taa juru min ta k'a man ɲi, aw tila ka bɔ ka sanu dɔgɔya, aw y'o kɛ yan. Mali sɛnɛkɛlaw bɛ kasi la, nin y'a san 3 ni kɔ de, u bɛ ka kuma nako kan, u bɛ ka kuma Nango Danbele kan, u bɛ ka kuma Lassina Danbele kan. Pendant 3 ans, ne tɛ Mali la, moi je suis aux États-Unis, je suis dans mon bureau. Ne bɛ se ka bɔ nin bɛɛ kalama cogo jumɛn? O tuma ne ye maliyɛn ka tɛmɛ aw kan. Ne tɛ Mali la, ne bɛ nin bɛɛ kalama. Aw ma bɔ siɲɛ kelen k'aw da don a la. Han? Donc bi maloya sera. Maloya kelen, président ko k'a bɛ bɔ n'a ka narrative ye. A ka sabali sa, Asimi ka hinɛ maliyɛn denw na. Manden cira siɲɛ 9, ka manden jɔ siɲɛ 9, Asimi tɛna se ka manden ci. Hali mɔgɔ min tɛ Asimi bɛ se ka manden ci. N'i ye manden janfa, i bɛ maloya. O maloya de sera a ma tan. O maloya de sera a ma. E ni mɔgɔ tɔntɔn y'i ka, i b'i tɔntɔn gɛrɛ i la. N'o nana k'i ka jamana la maloya nin cogo la, des milliards c'est des milliards. I bɛ taa nin ɲɛfɔ min? E bɛ se, e bɛ jamana gouverner cogo jumɛn nin kan? I bɛ taa nin ɲɛfɔ min? Bon, komi hadamadenw, n y'o de fɔ, n ko komi mɔgɔ, ni mɔgɔ tigɛr'i yɛrɛ la, i bɛ tigɛ tigɛ ko kɛ. N y'o de fɔ, n ko man, n ko Afiriki jɔbaliya ye manque de confiance de ye, manque de confidence. Ni mɔgɔ tigɛr'i yɛrɛ la, i bɛ ko sugu bɛɛ kɛ. Sinon ne bolo, kuma jumɛn de bɛ nin kɔfɛ? I bɛ taa nin ɲɛfɔ min? I bɛ taa nin ɲɛfɔ min? E y'i fa, e y'i tɔntɔnw bila k'a fɔ k'u k'i dɛmɛ ka jamana jɔ. Normalement yɛrɛ, e man ka i tɔntɔn yɛrɛ ta k'u bila nin position clé la. E b'o dɔn, ne b'o dɔn. Tous les leaders, c'est ça. Ça fait partie des 5 clés de dysfonctionnement de l'équipe. Ça fait partie des 5 clés de dysfonctionnement de l'équipe. On ne fait jamais business avec sa famille. On ne dirige pas un pays avec sa famille. Ça, c'est des fondamentales du leadership. Donc, i taara o sugu kɛ. Donc, ka tila ka lajɛ k'olu tila ka sonyali kɛ. Ne ɲɛ bɛ Mali virumaniw na, aw tɛ maliyɛndenw bonya, aw tɛ mɔgɔw karama, aw tɛ, aw bɛ ɲinɛ aw ye mun fɔ kunun, k'a bɛ bɔ k'a b'a se k'a b'o expliquer. Ne y'o de fɔ aw ɲɛna, n ko ni tiɲɛ fɔ ka gɛlɛn aw ma, aw b'aw makun. Il faut vous taire. Il faut vous taire. Aw b'aw makun de. Les historiens vont l'écrire, l'histoire. Aw b'aw makun. Kuma dɔw la, makun ka fisa ni kuma ye. A bɛ halalaw to ka kuma. Aw b'aw makun. Parce que aw se ka tiɲɛ fɔ, hali ni a ye larusi dɔrɔn ma, aw se k'a fɔ. La réalité est quoi? Nin ye maloya de ye. Nin ye président ma maloya de ye. Maloya de don. A bɛnkɛw de minɛla sonyali la jamana kɔnɔ. A tɛ dogo. Mɔgɔw de sara a bɛnkɛw ka sonyali la. Ale de y'u ta ka baara d'u ma. Ne y'a fɔ aw ɲɛna ka tɛmɛ. N ko on n'embauche pas quelqu'un, on embauche soi-même. N bɛ segin kuma in kan. La dirigeance est un sacré métier. On n'embauche pas quelqu'un, on embauche sa propre personne. Mɔgɔ i bɛ mɔgɔ min ta baara la, c'est votre directe réflexion. O de bɛ fɔ dans le monde de leadership qu'il faut prendre ton temps à embaucher quelqu'un, mais il faut dégager quelqu'un qui n'est pas bon très vite. K'i k'i ka temps ta yanni i ka baara di mɔgɔ ma. Mais n'i y'a ye n'a man ɲi, a gɛn joona joona. C'est ça la clé de la dirigeance. Nin tɛ maliyɛn ye, nin tɛ burkinabɛya ye, nin ye jama ɲɛmɔgɔya kuma de ye. Un bon leader, il prend son temps avant d'embaucher quelqu'un. Mais dès qu'il verra que vous êtes médiocre, il t'envoie très vite. Il te renvoie très vite. Pour que ko kana sen ka se niveau dɔ ma. Ni Nango Dambélé ni Lassine Dambélé kun gɛnna, il y a 3 ans de cela, et ça, on me sert. On n'allait pas arriver ici. Mais mun an sera yan? Moi, je vous laisse avec votre propre réponse. Donc, nous, on a un problème de confidence. Donc ni mɔgɔw bɔra k'o fɔ k'an b'an dogo an bolo kɔfɛ, n'an ko an b'an dogo an bolo kɔfɛ fo ka diɲɛ wuli, an tɛ s'an seyɔrɔ la. Voilà le problème de nous, les Africains. Donc n y'o de fɔ aw ɲɛna. Je reviens, je vais revenir à mon mouton. This day in 1936, the Spanish Civil War. Je vais revenir à mon mouton, mais pour que a ka dɔn ka fɔ ko an ka problème na, tellement que an tigɛlen don an yɛrɛ la, mais Ivoire ta de ta, mais Ivoire ta bɛ cogo min na, e b'o photo ta k'o don jamana bɛɛ kan. Ce qui se passe en Côte d'Ivoire, ça se passe partout. I y'a faamuya? Donc an bɛ bɔ ka jamanadenw nɛgɛn, ka bluff kɛ jamanadenw ye k'an bɛ fɛ ka jamana jɔ, alors qu'on a la manque de confiance. Don a yɛrɛ la se ka jamana jɔ. Les Africains, nous, on a un problème de confiance. N'an dalen don an yɛrɛ la, ne bɔra ka statistique min d'aw ma sisan, import exportation, an bɛ problème. E bɛ se ka e ne bɔra ka fɔ aw ɲɛna, wari min b'i bolo, i ta tɛ. I ka dugu jukɔrɔ fɛn min kan ka k'i bolo, au lieu k'i ka a produit i ka jamana kɔnɔna la, hali n'i bɔra n'a ye, i ka segin ma n'i ka devise ye, o devise t'an bolo. Si je vous donne l'exemple, si l'Amérique, Amérique mana parfum dilan sisan, ni Amérique ye Chanel dilan sisan, Chanel numéro 5, ni Américains ye nin dilan sisan, n'u bɔra n'a ye, u bɛ taga ni nin ye sisan, an ka fɔ Américains bɛ taa ni feere Mali la. N'u taara ni nin ye Mali la, Mali mana nin san sisan, Mali bɛ nin san Américains bolo en dollar de. Donc dollar de bɛ don Amérique, dollar bɛ segin Amérique ka banque la. Donc Amérique ka exportation na, ils gagnent à leur exportation. En même temps, les compagnies qui amènent ça au Mali, c'est des compagnies américaines. Donc compagnie min bɛ don ni wari ye Amérique, c'est des compagnies américaines. Donc l'argent reste, non seulement leur devise les appartient, mais les compagnies appartiennent aussi aux Américains. Ce n'est pas le cas de chez nous. Compagnie t'an ta ye, wari t'an ta ye. Donc an ka jamana dugujukɔrɔfɛn t'an ta ye. An bɛ tila ka mun kɛ? Komi an tɛ sɔn baara ma, parce que an tigɛlen don an yɛrɛ la. Donc wari min fɛnɛ bɛ d'an ma, n'o yɛrɛ tɛ bɛrɛ bɔ, an bɛ tila ka t'o bɛɛ don dumuni na kɔfɛ ka don an ka jamana kɔnɔ. Et on dit qu'on est souverain et on dit qu'on veut développer le pays. Bon, ne b'aw ɲininka sisan, qu'est-ce qui nous empêche de prendre soin de ces anomalies que je viens de dire? Mun de b'an bali ka se ka nin kɛ? Parce que nous ne sommes pas sincères. Nous ne sommes pas sincères. Quand on n'est pas sincère, on ment. On ment aux gens. O de la n b'a fɔ jama ɲɛmɔgɔw ɲɛna, a n'a nɔfɛmɔgɔw, a b'a kɛ Ala na kira kama. Mun kɛra CMDT kɔnɔna la, il faut vous assumer. Mun kɛra ministre de l'Agriculture ka yɔrɔ la, il faut vous assumer. Il faut dire à votre virement propagande de nous laisser, nous les Maliens, tranquilles. On veut dormir. On veut dormir. Nous sommes fatigués. An sɛgɛnnen don. A bɛɛ n'Ala na kira cɛ, an y'an ta to Ala ma. Mais n bɛna kuma kelen min fɔ président n'a nɔfɛmɔgɔw ɲɛna: Manden cira siɲɛ 9, Manden jɔra siɲɛ 9, mɔgɔ si tɛna tuguni min bɛ se ka Mali ci. A bɛɛ n'Ala na kira cɛ. Ça, il faut amener ça à la banque. Voilà, voilà. Tes virements là, il faut leur dire de se reposer. Les Maliens connaissent la réalité. Tous ces putains de narratives là, président dara mɔgɔ min na, a ye mɔgɔ min bila yen, a ko k'a tɛ fɛn kɛ f'a ka da la n'a bɔra kalama. Mun bɛ bɔ nin kɔfɛ? O ka jugu nin bɛɛ ye. Mais a ma fɔ ko batuli b'a la. N ko batuli b'a la, batuli fait partie. Mais mun ye engrais de di Malien don ma ka mɔgɔw faga? Mun a bɛ se ka ɲɛfɔ wa? I bɛ tila ka mɔgɔw ye ka t'u sigi u ka téléphone kɔfɛ k'u bɛ bɔ ka Maliyɛnw ta u kunkolo la. Han, mais il faut nous laisser chier. Il faut nous laisser chier. Denmisɛnnin fitinin, jamana b'i bolo k'i ka mara, e ka jamana yɛrɛ kɔnɔ, kuma o kuma, ni kuma min bɔra ka fɔ, n'a ma fɔ ko dɔ minɛ ka taa kaso la, dɔ ye nafolo suɲɛ. Voilà les deux topics. Yɔrɔ kelen min na an b'a fɔ ko alihamudulilayi, e yɛrɛ tɛ yen yɛrɛ, Sadio Kamara de bɛ k'o diriger, parce que fanga ye mɔgɔ 5 de ta ye. Ça a été séparé, bɛɛ de n'i ka branche don k'e k'a ɲɛmɔgɔ ye. Han, mais c'est pas la peine. An bɛ ka makun an ka jamana ko kan k'i dɛmɛ, n'an tɛ ɲini ka u ka fɛn tɔgɔ, i bɛ glycérine don i sen na ka glisser n'a ye, n'an tɛ ɲini ka don i sen na. Mais à la fin de journée, on a nous sommes des grands gaillards. On va pas vendre nos âmes ici et s'asseoir et écouter de n'importe quoi. Vraiment, il faut que a k'an to an ka lafiya, a y'an to an ka lafiya. Vraiment, il faut faire ce que vous voulez, mais les propagandes doivent prendre fin. Ala b'a ka baara kɛ. Mɔgɔ mɔgɔ ye Manden kura de ye, bɔgɔbilennin kura ka bɔgɔfin ko, mɔgɔ si se ka Manden ci. Mɔgɔ mɔgɔ ye Manden janfa, a bɛɛ tora la. Mɔgɔ mɔgɔ ye Manden ka nafolo suɲɛ, a bɛɛ tora la. A tɛ kɔrɔbɔ. O saraka de bɔra jamana in ye, a tɛ kɔrɔbɔ ni Manden tariku de ye. Donc n'i bolo k'i bɛ n'i kulonkɛ tariku la, so filɛ, sobolikɛnɛ filɛ, n'an bɛ taga, an bɛ se e ni yɛrɛ hɛrɛ ye. Mais mɔgɔ 5, mɔgɔ 6. K'u bɛna bɛɛ ta bɛɛ kunkolo la, an tɛ se ka sunɔgɔ, an tɛ se ka wuli an ka jamana kɔnɔ, an taara wari ɲini na, on veut venir investir chez nous, on veut venir contribuer, hein, ka san 4 an bɛ k'i supporter, an bɛ ka ko sugu bɛ k'i nɔfɛ, don o don girigara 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 girigara, c'est pas la peine. Et tu regardes un jeune de rien du tout, avec tout le respect du Burkina Faso, il va droit au but. I bɛ tila ka vidéomanw ye k'a bɛna mɔgɔw tɔɔrɔ, a k'o tɔɔrɔli a y'a dabila. A y'a dabila, n'a se ka bɔ, a ye muru di musow ma, a bɛ hakɛ to u kana ka na ka tiɲɛ fɔ. A b'anw to, n'a se ka tiɲɛ fɔ, a b'anw makun. Il y a beaucoup de topics de parler. Et 4 ans, jamana bɛ ka suɲɛ bɛɛ sigilen ɲɛna, et a fait, à la fin, ko tiɲɛnen, ko a bɛna o jɔ k'a bɛna explication di mɔgɔw ma. Mais il faut nous faut de la merde. Il faut nous respecter. Donc, oh, c'est le manque de confiance. Ni tigɛlen don i yɛrɛ la, a bɛ k'i kɔnɔ ko bɛɛ tigɛlen don a yɛrɛ la. Donc, comme les gens n'ont plus de prix, prix tɛ mɔgɔw la tuguni, donc les gens se vendent à moins cher. Ne dan tɛ to jama la, alhamdulilayi. Parce que ne b'a dɔn manden cira siɲɛ 9, a jɔra siɲɛ 9, mɔgɔ si tɛna manden ci tuguni. On va aller droit au but. On doit se concentrer pour construire notre pays. A ye mɔgɔw bila ka bɔ kaso la, an ka jamana jɔ. I ye faamuya? Mɔgɔ minnu kan ka taa kaso la, u filaw yɛrɛ ka salon kɔnɔna la, bɛɛ ɲɛ b'a la. Ni yɛrɛ hɛrɛ ni mɔgɔ ni ɲaman tɛ 2 ye, ni jurumu tɛ 3 ye, i bɛ fɛ mun de ka kɛ? Ala k'a bolo bɔ larusi kɔnɔ ka tɛgɛ ci ɲɛ kan. Les gens conscients ne font plus la confiance à ces pouvoirs. I bɛ mun de kɛra? Mais mɔgɔ ma sonyali kɛ, président tonton de ye sonyali kɛ. Premièrement, la question est quoi? Comment il donne les positions clés à son oncle? C'est ça, o de question yɛrɛ fɔlɔ. Ok, ne Maliyɛnw. Assimi nana mun de la? Ce n'est pas pour faire la rupture. Ou bien il y en a au de. Quand le président est venu au pouvoir, c'était pour faire quoi juste? Ce n'est pas la rupture. A fɔra de ko le pays était dirigé comme ça. O de ma kɛ yan, an ma bɔ ka bɔ a gɛn o la. Ne bɛ ka mun kɛ tan? Ne ye nin kelen kɛ ka bɔ to fanga la o. J'ai fait pareil. C'est le même Dante. A fɔra de ko Karim n'a fa, o ni Karim n'a dɔgɔnin, o ni Buwa n'a somɔgɔw, k'u bɛ ka Mali wari dun, o de ma fɔ wa? Quand cela s'est fait, les Maliens ont pris la rue. O ma kɛ yan. Tonton Choguel, c'est pas comme ça ça s'est passé? Et maintenant, on vient, on voit la même chose devant nos yeux. Et tu vois des viromanes, vous avez l'audace d'insulter les Maliens, au lieu de dire que le président a embauché ses oncles. Et au lieu de définir ça, comme on a ko président dara mɔgɔ min na. Il ne devrait même pas les embaucher à la première place. En même temps, Maliens de sara nin ko in na, c'est plus que l'argent. Les 80 milliards, ce n'est pas l'équivalent de la vie humaine des Maliens. Le cas est irréparable. C'est trop tard, il n'y a plus de retour. Tout, i bɛ segin na ka i bɛ taga i bɛ taa ɲɛfɔ min. Mais maloya ko dan de don. C'est de la honte. Mais il faut être, il faut être, il faut être, il faut, il faut, c'est-à-dire, la ilaha illallah, sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa kulli shay'in qadir. Ouf. Oh, you're still here. I was gonna come by and patch the holes. Okay. Yeah, I'm leaving in a few. Okay, I'll All be right. back a little bit later. All right, thank you, brother. No problem. I appreciate you. A bɛ hakɛ to. Je reviens à mon mouton, mais maintenant statistique dɔ d'aw ma dɔrɔn sur l'effet des imports-exportations. Parce que ne ma nin kuma ninnu da la, n bɛ kasi quoi. Parce que Mali ka di ne ka se niveau ma, ne de b'a dɔn quoi. Tu sais que il faut qu'an ka Maliyɛnw bonya quoi. On doit respecter notre pays. C'est aussi simple. C'est aussi simple. C'est-à-dire, parce que ni mɔgɔ, n'i tɛ se k'i dalakan timɛ, ne t'a dɔn, bon, ni ne, bon, ni n ko n bɛ nin, ni n ko n bɛ nin analyser sisan, mɔgɔ dɔw bɛ dimi n kɔrɔ, ko n bɛ ka kuma président ma cogo dɔ la, alors que président ko tɛ, jamana ko de don. I y'a ye wa? Aw fɛ baro ka gɛlɛn, mais ni n ka ko ka tiɲɛ fɔ, mɔgɔ min t'i k'i dalakan, mɔgɔ tɛ k'a dalakan timɛ. Il tient pas ses dits. C'est grave, ça fait pitié. Ça fait pitié. C'est pitoyable. I bɛ ɲɛfɔ cogo jumɛn? I bɛ taa ɲɛfɔ jɔn ɲɛna? Le pays, an sera à qu'on veut faire la rupture, qu'on ne veut pas la même chose. An tɛ kɔrɔlen fɛ. Et on voit que le kɔrɔlen bɛ ka kɛ président yɛrɛ ka salon kɔnɔna la, dans sa famille. Mais c'est pas la peine, c'est pas la peine. I bɛ taa ɲɛfɔ min? Hein? Et 80 milliards de CFA. En plus de ça, des engrais qui a coûté la vie des Maliens. I bɛ taa nin réparer min? Ni man jugu ni Kidali kɛlɛ ya. I bɛ ɲɛfɔ min? N'i ko i bɛ ɲɛfɔ, i bɛ kasi de o, n'i ye halala ye o. Mais tu vas, mais ça, c'est i bɛ ɲɛfɔ cogo jumɛn? Ɲɛfɔ cogo de bɛ na. Bɛɛ kelen bɛ k'i jigi da mɔgɔ min kan k'a ka jamana jɔ, bɛɛ kelen bɛ k'i ka fɛn bɛɛ bila san 4, an bɛɛ kelen bɛ ka ko bɛɛ bila ka mɔgɔ min supporter. Han, sonyali bɛ ka kɛ pendant des années et des années, an bɛ ka bɔ ka kuma fɔ, ka kuma fɔ, a ko seli yɛrɛ nagarɔ sisan. Non seulement et les décisions sont prises, mais ce n'est pas suffisant. Mais en malgré ça, mun bɛ ka digina bi, n bɛ n ka bureau kɔnɔ, je vois les viromans sortir pour donner des narratives aux Maliens. A b'a k'aw fana baga sun seli kosɔn, a ka Maliens bonya. Il faut respecter la population malienne, je vous en prie. Nous sommes fatigués, on est abusés, on n'en peut plus, on n'en peut plus. N ka se ka bɔ ka tiɲɛ fɔ ka jamana dɛmɛ, ka dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ si tɛna manden ci tuguni, mɔgɔ si tɛ se k'i cun ni manden ye. I bɛ k'a essayer k'i cun ni manden ye, a datugunan cunna kɔnɔ. Mɔgɔ mɔgɔ, tout le monde sans exception, dis-moi le nom de quelqu'un qui a essayé de trahir les cris des pauvres qui a pu s'en sortir. Qui pouvait imaginer que ko président somɔgɔw yɛrɛ de bɛ kɛ nin bɛ kɛ sonyali bɛ kɛ président somɔgɔw yɛrɛ ka niveau la? Qui pouvait imaginer ça après tous ces combats, tous ces morts que le pays a sacrifié? Hein? Ne tɛ se k'a faamu yɛrɛ. Eh non, non, mais président bɛ se ka maliyɛnw quoi, aw kan ka bɔ ka yafa de deli Ben le cerveau fɛ quoi. Ni Mali ko de y'aw ta ye, si vraiment, si votre problème c'est le Mali, vous doit au Ben le cerveau le pardon. A bɛɛ n'Ala na kira cɛ, aw kan ka yafa de deli Ben fɛ, a bɛɛ ni Subahana Watara cɛ. Aw kan ka yafa deli Ben fɛ, aw kan ka yafa deli Mayiga fɛ. Ben bɔra ka fɛn fɔ fɔ arajo so la, a filɛ nin ka k'an bɛɛ sigilen ɲɛna, i b'a fɔ ko film. Aw ko ko o tuma ne ko kɛlɛ, kɛlɛ, la guerre là, kɛlɛ in kun ye mun ye juste? C'est basé sur quoi juste? C'est quoi? Eh bien, c'est quoi? Ben bɔra ka nin fɔ, c'est ce qu'il a dit. A ko ko jamana ko on est en train de diriger le pays, on dirait de l'immatérialisme. A m'o de fɔ wa? Mais ɲɛfɔ cogo jumɛn? Le ministre de l'Agriculture et le ministre de CMDT, la base fondamentale d'un pays est dirigée ainsi. À un moment dont non seulement on vole l'argent, non seulement les gens meurent, mais en plupart de cela, l'argent qui coule en faisant des importations, a se ka la ɲɛfɔ. Wari min bɛ ta ka taa dumuni san ka don n'a ye, n'i y'o wari lamɛn, i b'i yɛrɛ faga. Wari min bɛ ka suɲɛ fɛnɛ, n'i y'o lamɛn, i b'i yɛrɛ faga. Mais mɔgɔw bɛ, mɔgɔw fɛnɛ ni bɛ ka to a da fɛ tuguni. I bɛna, i bɛ analyse jumɛn de di nin ma? Quelle analyse que vous voulez que je vous donne? J'ai pas d'analyse, j'ai pas d'analyse. Je vais analyser quoi ici? Il y a quoi à analyser? Voilà, tout se passe devant nos yeux, on voit tout. An ɲɛ b'a bɛɛ la. Il y a rien à analyser, on voit tout. A bɛɛ filɛ nin ye. I bɛ mun analyser? Il y a rien à analyser. Donc quand on regarde ce qu'on exporte en termes de la Côte d'Ivoire, mais Abidjan t'a fɔ, mais ça part, ça accumule tout, tout le monde. Il faut. C'est des sommes très colossantes que les pays africains et distribuent ailleurs, qui les apportent rien, rien du tout. Rien du tout. En 2011, en 2011, l'exportation que la Côte d'Ivoire a fait, c'est de 12 milliards de dollars. 12 milliards de dollars. Abidjan y'o de exporté ka a bɔra ni fɛn mun na ka jamana dafɛ ka taga n'a ye kɔfɛ, 12 milliards de dollars. Ça s'est fait en 2011. En 2013, la Côte d'Ivoire a exporté 12 milliards 47 de dollars. En 2000, ça s'est fait en 2013. En 2014, la Côte d'Ivoire a exporté 13 milliards de dollars. En 2015, la Côte d'Ivoire a exporté 12 milliards de dollars. En 2016, la Côte d'Ivoire a exporté encore un autre 12 milliards de dollars. En 2017, la Côte d'Ivoire a exporté 13 milliards de dollars. En 2019, la Côte d'Ivoire a exporté 13 milliards de dollars. En 2020, la Côte d'Ivoire a exporté 13 milliards de dollars. En 2021, la Côte d'Ivoire a exporté 16 milliards de dollars. En 2022, la Côte d'Ivoire a exporté 13 milliards, 30 milliards de dollars. En 2023, la Côte d'Ivoire a exporté 18 milliards de dollars. Donc, il faut prendre tous ces milliards ensemble. Pendant toutes ces années. Donc, je vais faire un petit calcul là. Je vais prendre 18 milliards et multiplié par 8. Donc, soi-disant, on va dire, ça c'est 144 milliards de dollars. 144 milliards de dollars que la Côte d'Ivoire a exporté. A bɔra ni mun ye kɔfɛ? 144 milliards de dollars. O 144 milliards de dollars, a wari bɛɛ bɛ taga France de. Donc, au retour, la France amène le CFA en Côte d'Ivoire. Mais ni Abidjan cacao ni Abidjan pétrole ni fɛnw bɛɛ lajɛ, a port tigiw a bɛɛ jɔn ta ye? C'est des compagnies français et des compagnies américains. Donc o wari kelen, hali wari fu min bɛ don, o bɛ d'olu de fɛnɛ ma. I faamuya? U bɛ tila ka baara kɛ n'o wari fu kelen ye ka segin a kan tuguni. Donc c'est pour cela on garde des boudons comme ce monsieur. Voilà ce qui se passe. Voilà comment notre continent est dirigé. Ça fait pitié. Voilà pourquoi on les garde. C'est fait pitié. Bon, ni dugu dugu a tɛ ka développer. Quand vous voyez que l'économie de Burkina monte là, c'est pas parce qu'il est plus malin, hein. Il n'est pas plus malin. C'est un homme qui croit à soi, à dalen là. Il croit à sa personne. Voilà. Il croit à sa personne. Quand on croit à sa personne, on fait ce genre de choses. Tu vois? Big place don't prepare you for big thing. C'est-à-dire, k'a fɔ k'i ye président ye, ou ye ministre ye, ou ye député ye, ou ye maire ye, o kɔrɔ tɛ k'i bɛ koba kɛ quoi. O problème de b'anw da la quoi. Fanga da Ala la de. An k'an tawakalitu kɛ Ala ye quoi. Parce que ko mɔgɔ dɔ ye président ye, ou bien mɔgɔ dɔ ye ministre ye, ou bien mɔgɔ dɔ ye député ye, ko o de bɛna koba kɛ jamana kɔnɔ quoi. Cela ne veut pas, c'est pas, c'est faux. O de bilala an kunkolo la, c'est la doctrine de colonisation. O de la u bɛ dɔw bila ka taa kalanbaw kɛ, ka bisiribaw kɛ. Dulu nana, an b'olu bisirikɛlabaw ta k'u bila place la, mais il peut pas exécuter. On a été programmé pour nous o de ka k'an ka confiance bɔ an yɛrɛ la, k'an programmer, k'an bila, a bɛ fɔ o ma ko monotone. Ils nous ont rendu des monotones. Donc on croit à ces choses qui ne sont pas réelles, parce que mɔgɔ dɔ tɛ président ye, o kɔrɔ tɛ k'a tɛ koba kɛ k'a to k'a sɔrɔ président tɛ. Diɲɛ kɔnɔ, mɔgɔ mɔgɔ ye koba kɛ, a bɛɛ y'a kɛ k'a sɔrɔ président de tɛ. Quand je vous ai parlé de l'histoire de Douglas, depuis dans les années 1017, 1817, il était quoi? C'était un esclave. Un esclave au ministre des États-Unis qui a représenté les États-Unis en Haïti. Aux esclaves qui a libéré, qui a fait le combat des esclaves. Vous voyez? Donc, big place don't prepare you for big thing. Parce que k'i bɛ yɔrɔba dɔ la, i bɛ place ba dɔ la, o kɔrɔ tɛ k'i bɛ ka préparer ka koba dɔ kɛ. Mɔgɔ mɔgɔ ye koba kɛ, a tun tɛ place ba foyi la. U y'u sigilen t'u ka bureau kɔnɔna la, k'u sigilen t'u ka mécanicien kɛyɔrɔw la, k'u sigilen t'u ka jɛgɛminɛyɔrɔw la. C'est eux qui ont fait les grandes choses dans l'histoire du monde, dans l'époque mondiale. Koba kɛ, a ye koba kɛ k'a sɔrɔ a bɛ yɔrɔ la, mɔgɔw sigilen tɛ ni yɔrɔ min ye. Voilà. Little thing in the right way, live right your daily life. That is the key to success. Ka ko ɲɛnama kɛ, k'i da don ko ɲuman na, ka ko ɲɛnamaw kɛ, ka kɛwale ɲumanw kɛ, ka tiɲɛ fɔ, k'i tilen. Mɔgɔ mɔgɔ b'o kɛ, olu de ye kobaw kɛ diɲɛ kɔnɔ. O de la, tiɲɛ fɔ, c'est très très important. C'est l'art des gens qui sont visionnaires. C'est un combat de conviction. Quand on est en mission, on est véridique. Quand on est en mission, on restera seul, parce que bɛɛ se ka k'i nɔfɛ. Donc il faut k'an ka nin bɛɛ de faamuya. An kana essayer k'an bɛ seli mɔgɔw kan, o problème de b'an da la. Donc mun kɛra nin jamana kɔnɔ tile 2 na, bɛɛ ɲɛ b'a la. Chacun peut tirer leur propre leçon. Voilà, chacun peut tirer leur propre leçon, mais la réalité est devant nos yeux. Donc nin tɛ jamana jɔ ye. Ça, ce n'est pas la manière de construire notre pays. Vous savez, mes chers compatriotes, avec tout le respect, o de la n bɛ k'a fɔ président ɲɛna a ka mɔgɔw denw bila. Les Maliens sont fatigués. A ka mɔgɔ, hali ale yɛrɛ sɛgɛnnen don nin heure in na. Les gens sont fatigués. Parce que la vérité est quoi? Tout le monde voit entre les lignes. Mɔgɔw bɛ siran ka kuma. Mais tout le monde voit. Bɛɛ ɲɛ b'a la mun bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ. Nul n'est bête. Mɔgɔ si tɛ naloma ye. Voilà. Mɔgɔ si tɛ naloma ye. Mais i bɛ o tuma Ala de bɛ jigin ka kuma mɔgɔw fɛ yan pour qu'on sache que on est en train d'aller dans un coin qui n'est pas ce qu'on a décidé. Hein? On n'a pas besoin que Ala ka jigin ka kuma mɔgɔw fɛ pour que mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ ko an bɛ ka taga cogo min na tan, nin tɛ taga cogo ye. Mɔgɔw bɛ an bɛ nkalon tigɛ, an b'an yɛrɛ nɛgɛ yan, yɛrɛ nɛgɛ da tɛ kɔlɔn kɔnɔ boti yan. On peut pas se mentir en ce moment. Hein? An se ka nkalon tigɛ an yɛrɛ tuguni. Hein? Qu'est-ce qu'on peut faire maintenant? Tout le monde voit la réalité. Hein? Tout le monde voit la réalité. Donc, n'i y'o wari bɛɛ lajɛ, donc nin ye Afrique maracogo de ye, et malheureusement, c'est comme ça l'économie fonctionne. Donc i bɛ tila k'i to la tuguni ke i bɛ an ka journal parler k'a bɛ taga ko Faransi député dɔ ye kuma dɔ fɔ k'a bɛ t'o jouer an ka journal parler la. Hein, ko, mais pour dire quoi? Les Blancs ne veulent pas nous libérer. Ils vont jamais essayer de nous libérer. C'est pas ça qui est l'agenda. Il faut être détaché de la réalité. Hein? Il faut qu'il y ait, les Blancs ont déjà parlé. Ils ont déjà parlé. Et cela signifie toutes les structures économiques, toutes les institutions mondiales et l'économie que nous enseignons à tout le monde sont conçues pour maintenir l'Afrique exactement là où elle est. Qu'il s'agisse de l'Europe, des États-Unis ou maintenant de la Chine, c'est toujours la même chose. Nous avons besoin que l'Afrique s'appauvrisse parce que nous avons besoin de ses matières premières et qu'elles sont très bon marché. D'accord? Donc, c'est le message. Ici, il dit, si l'Afrique s'éveille et commence à faire quelque chose de différent, je vous assure que le niveau de vie de tous les habitants d'Europe, d'Amérique du Nord et d'Asie va baisser. Et en Asie va baisser. Et c'est un prix élevé à payer. Je vous assure que l'Occident n'acceptera pas cela sans se battre. Voilà donc ce dont il s'agit fondamentalement. Voilà. Donc, aw bɛɛ y'a mɛn dɛ. Donc voilà nin message de. Fo ka diɲɛ wuli, tubabu tɛ fɛ an ka réussir. Fo ka diɲɛ kɛ mun ye, tubabu tɛ fɛ an ka réussir. Donc o de ye tiɲɛ ye. Donc n'i ye nin faamu dɔrɔn, i t'a fɔ k'i bɛ bɔ an ka journal parler la, k'i bɛ nin fɛn sugu yira anw na quoi. C'est de l'insulte à notre intelligence. I faamu. Donc an bɛ b'o la, an bɛ taga jamana kɔnɔ tuguni très rapidement. Mais yanni n ka taa jamana kɔnɔ fɔlɔ, an ɲɛ b'a la, an ye positif ko dɔ ye, an bɛna an da don o la k'a yira k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔna la, an ka ministre de santé, madame Badialo, a yiralen bɛ k'a fɔ ko a taara ɲɔgɔn ye dɔ kɛ bi, n'o ye walasa palu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ. Donc vraiment, je félicite madame Badialo pour ça. Elle est en train de jouer la productivité et la proactivité et je la félicite beaucoup pour ça. Badialo taara bi ka mɔgɔw kunnafoni ka se ka palu k'a kunbɛn, parce que a b'a dɔn ni samiya sera, palu bɛ tiɲɛni kɛ an ka jamana kɔnɔna la. Donc nin yɔrɔ in na, n bɛ ministre de la santé fo nin na, dan tɛ foli min na. Et ça, c'est des actes très nobles. Vraiment, avec un mun kɛ nin ye tan, c'est très très important et c'est économique. Madame Badialo et a taara denmisɛnninw voir, parce que n'i y'a lajɛ an ka jamana kɔnɔna la, Palu bɛ mɔgɔ hakɛ min faga san o san, 37,7% de mortalité, mɔgɔninfin sigima ko 100, mɔgɔninfin 37, a b'o de faga mɔgɔ 100 o 100 la san o san. Donc o ka o ko proactivité kɛ, je trouve ça très important et je la salue pour ça. I faamu? O ni nana lajɛ, an bɛ wari min don palu la, palu fura, palu kɛlɛli la san kɔnɔ, ça fait 72 milliards. An bɛ miliyari 82, an b'o de don palu ko kɛlɛ la. Donc ça, c'est de l'argent qui peut rester dans le pays. Et quand on vraiment on est proactif, donc c'est de peur de l'économie, donc pour notre pays. Donc quand n'i ye ministre ye ka nin sugu kɛ, il faut k'i k'a féliciter de. Ninnu ye kobaw de ye, c'est des combats très nobles. Donc n bɛ Badialo fo nin yɔrɔ in na k'a waleɲuman dɔn, dan tɛ foli min na. Mais n bɛ mun fɔ dɔrɔn comme conseil et ala kana kɛ u k'a fɔ k'u bɛ pikiri, parce que a b'a dɔn Faransi ko k'a bɛna vaccin fɛ an ye o, parce que vaccin donna Abidjan. U kana fɔ k'u bɛ vaccin kɛ an na, an ka denw na, parce que tubabu bɛna vaccin minnu da an ma, c'est pas bon. Moi, je suis là aux États-Unis, vaccin tɛ kɛ anw denw na. On ne vaccine pas nos enfants ici aux États-Unis.